septembre kalo tile 10 san 2020 aw minnu b'an filɛ wagati bɛɛ lajɛlen na an ka bɔlɔlɔ kana la sɛgɛnbali ɲinanbalo an bɛ aw fo danti foli min na ni aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale sele mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. Sigafo belebele min ni a bɛ senna an ka jamana kɔnɔna la ni ale baaraw bɛɛ lajɛlen min kuncɛ ni dɔgɔkun laban in na a baara dɔ yɛrɛ o daminɛna bi maa minnu bɛ yen sa n'olu bɛna nin sigikafɔ ye ni ka a kolomɔ kari baaraba bɛ u bolo ka sababuya kɛ cɛmancɛ fanga u bɛna kuma o taabolo o bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ ni an ka jamana ɲɛmaa n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye kabini ale y'a ka baarabila sɛbɛn ni ka o di utukalo tile 18 o tɛmɛnen na CNSP ma u bɛ ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa cɛmancɛ fanga ale bɛ se ka sigi hɛrɛ ani baden na cogoya min na ka yiraw la k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa ka fanga sugu sigili kama fɔlɔ Ibrahim Boubacar Keita la kabini san 1991 an b'aw hakili jigin k'a fɔ ko Musa Tarawele o kɛra ale ka fanga sugu ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ san 2012 General Amadu Tumani Ture ale fana ka fanga o dafirila o wagati la an bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn k'a fɔ ni wagati in na concertation nationale n'o ye bɛɛjɛ fanga kuma ye an ka jamana kɔnɔna la a bɛ senna wa a bɛ to senna a kun bɛ taa jɛ fo sibiri nata in o la. Imam Mahmud Diko kunun sɔrɔ araba septembre kalo tile 9 san 2020 ale tun bi an ka faso jabaraninba la ni o bɛ wele ko ORTM ani maaw ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya min yɛrɛ sa ni a ye tali kɛ miniti 32 o bɔɲɔngo la u kumana fɛn min kan sa o de ye Imam Mahmud Diko a ye kɛlɛ minnu kɛ fo ka na an ka jamana ɲɛma ale ka fanga ban cogoya min na Imam Mahmud Diko a kumana a ko k'a b'a ɲini maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ k'i ɲɛsin jamana in ma ka sababuya kɛ jamana in bɛ gɛlɛya min kɔnɔ anw de bɛ se ka a bɔ a kɔnɔna la wa k'a b'a ɲini maliyɛnden bɛɛ fɛ tuguni k'an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ani an ka tila k'an ɲɛsin CEDEAO maaw olu ka laɲini ma. Kunu araba septembre kalo tile 9 san 2020 an ka finitigilakaw u yɛlɛnna mugujugu kan n'u ka bolimafɛn ka pɛrɛni u ye a kɛra Jabali ani Alatona o furacɛ la o yɛrɛ bɛ Ɲɔrɔ fanfɛla la Ɲɔrɔ ale bɛ Segu o mara la maa 4 bɔɲɔngo o bɔnɛna ani na an ka finitigilakaw ta fanfɛla la ni u ka jalatigiba kelen o bɛ a la maa 6 bɔɲɔngo olu sɛbɛkɔrɔ joginna u ka bolimafɛn 3 o tiɲɛna. An bɛ taa Sud-Afrique olu fɛ yen nɔ u ka sɔrɔladonna min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ bunahadamadenya o lakana ma ani a ɲɛsinnen bɛ ko caman kɛlɛli ma u ka jamana kɔnɔna la n'ale bɛ wele ko George Bizo ale y'ale ka miniji dɔgɔya kunu araba ka si to san 92 o bɔɲɔngo George Bizo yɛrɛ sa ale tun ye Nelson Mandela ale ka sɔrɔladonna dɔ ye wa ka tila tuguni a masurunyɛlama ba tun don ko ni cɛba in ka tayani sa a bɛna ɲɛnafin bila u ka politikimaw la u ka jamana kɔnɔna la. An bɛ taa Nigerkaw olu fɛ yen nɔ kabini juin kalo la sa Niger ale jamana kɔnɔna la ni u ka faba kɔnɔna ye Ɲamɛ ye maa 56 o de bɔnɛna ani na ka sababuya kɛ sanba min nana u ka dugu kɔnɔna la so 300 bɔɲɔngo o de tiɲɛna Niger dugu yɛrɛ kɔnɔna la sa an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi ji o de kelen don ka u ka sow ka u bɛɛ lajɛlen lamunumunu nin kuma in fɔra sa tarata don u ka jamana marabagaw olu fɛ. Ayiwa sa ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na yan'o cɛ sa sigikafɔ min ni a b'an ka jamana kɔnɔna la sa ala k'a kuncɛ hɛrɛ ani baden na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.